n'a fuka congrès ya do congrès a reportera chien fla ayre ya me nena nayen kufo ku wali mando ka fo u ka président yi ay ko do ke min bonyana ma congrès a condition d'organisation à Koumanye, ministre des Maliens établi à l'extérieur de l'intégration africaine, à Kouma, au Congrès intissé Kanye, par ces conditions légales réunies. Ce gouvernement Kouram Insigra, gouvernement de transition, encore une gouvernance de rupture et d'exemplarité. Au Corée, même que Corée, que Sharia soit parti CBE, la charia se passe ni fangantigi ka surun au bana transition konal donc ministre ya fouillé pour ka reporter faux conditions que réuni il y a de Mali la sisa ni mogo were do akumebo ka manganchi ka président ka ta réseaux sociaux ka nenini ke ka bagabagali ke ka dogoya make ale mo kew ministre ya bla yoromina ayato o yorola condition reina domina ministre ya maria duma yufo parce que mbafe malika malionka hakilika barake ni kogodila gouvernement de transition be fem beke sharia kono ni be sharia kono ibi sago soro ni te sharia kono itse ki sago soro yo fo parce que ame manganchi aya reporter chien fra fo ministre ya maria dama domi ko makanere nana ku bonyo masiguma ku fo la o exemple mi malion chama kanga o exemple ta hali ni mason gouvernement be minke ikato gouvernemental parce que le gouvernement me barque malion betawola o ko fe na nufo parce que a chama ubora jamana were kana wi wati jankea utora o bayira ko malika nubula hukumba fika congrès inke tigi uma décourager uma manganchi uma sigifana ina na ufoula ka fuyo ko président de la transition togola gouvernement betogola ambu foku walinyumando amba don u se mie u bake u joyre mie malikono mali économie la beto ka foku partenaire au développement ani bailleur de fonds do ba foku ni nunum be ka deme faranyonka million de l'extérieur ta ni ya be faranyonka akabonai bayira ka puwa kabo kojugu mali économie la aflana yoro chamambe ube balo shunitle malien de l'est de bubalo ube na fulu blakana bubalo ka misiru jo ka jardin jo ka périmètre irrigué do ka centre de santé jo ka école jo nana ufo odila ka fuye ulukanga ke mali ambassadeur wi nube yoro la uka imagine mandi parce que nous ye baramike nanya no bafu ko malien do na juga bafu ko malien do uluka ke mali ambassadeur be yoro ka fu ko président de transition ko ka bufu ko nous segina uka ka foli black ta malien be yoro la akufo kuka douauke assise nationale de la refondation mi mana mali kurasigi o fana kuka délégué sugandi ukana hakilna mimbula akasebe parce que Malikura Bejo à partir de cette transition.